olu bɛ hinɛ ɲɔgɔn na i b'a ye u mana fara ɲɔgɔn ma cogo o cogo kuma dɔw tɛ se ka fara ɲɔgɔn ma ka se fo hakɛ dɔ ma u mana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ cogo o cogo a dimi tɛ se fo hakɛ dɔ ma Ablaye o de kama a fɔ k'u bɛ hinɛ ko sinji ye hinɛ ye ko balimaya ni ɲɔgɔn dɛmɛ balimaya fana kɔrɔ ye parce que i ni mɔgɔ dɔ bɛ kɛ balima ye k'a sɔrɔ o ma sin kelen min i y'a faamu o kɔrɔ aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que aw de ye kelen ye fɔlɔ sinjimaw kɔfɛ mɔgɔ ni mɔgɔ i ni minnu ye kelen ye o i ni balimaw de ye aw de kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ balimaya lawuli kun yɛrɛ o de o y'a nafa ye o y'a sinsinbereba ye ni balima dɔ ni gɛlɛya dɔ ye dɔ sɔrɔ tɔw kan ka wuli k'o dɛmɛ o de kama fɔ ko balimaya kɔrɔ o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye i y'a faamu ko n'o bɔra la ko teriya ni jigiya o ye tiɲɛ fana ye teriya fana ye jigiya de ye Ablaye sabula mɔgɔ ni teri kuma dɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu se tɛ i balimaw ye ka don i jigi kɔrɔ i y'a faamu i bɛ taa sɔrɔ ni an filɛ nin ye sisan an si balima tɛ faama ye e ni ne misali don nka i bɛ taa sɔrɔ ni san teriw ye faamaw ye ni ko gɛlɛn dɔ nana se ma sisan min kan k'i ɲɛnabɔ jamana kunda ni ser'o ma teriya sira fɛ a tɛna don jigi kɔrɔ wa o de kama fɔ ko teriya fana ye jigiya ye ka da o n'a siraw de kan sabula teriya bɛ balimaya sira janya ko kanu ani danaya o ye tiɲɛ ye Ablaye ɲɔgɔn kanu o tɛ se ka n'aw ma da ɲɔgɔn na i y'a faamu ɲɔgɔn kanuya sinsinbereba ye danaya ye fɔlɔ fo ka da ɲɔgɔn na ni mɔgɔw ko jara ɲɔgɔn ye fo ka da ɲɔgɔn na danaya tɛ yen Ablaye ɲɔgɔn kanuya ye fu de don Ablaye ko furu ani sutura o fana ye tiɲɛ ye furu sinsinbere fana ye sutura ye sabula furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ ni gundo caman bɛ yen ko caman bɛ yen minnu tɛ se fɔ ka jama ye kɛnɛ ma jama man ka bɔ ko minnu kalama i bɛ taa sɔrɔ furu ɲɔgɔnmaw de bɛ ɲɔgɔn ka o gundo la ko kalama ko aw kan ka ɲɔgɔn suturaw de kan amma a bɛnnen tɛ dɔ ka bɔ ni dɔ ka ko dɔ ye ka fɔ mɔgɔw ye cogo dɔ la i y'a faamu o de kama fɔ ko furu fana sinsinbereba ye ɲɔgɔn sutura ye n'o kɛra i b'a ye k'a fɔ ko a furu sugu bɛ mɛn si la nka ni sutura t'a kɔnɔ Ablaye a kuma ka ca ko sigiɲɔgɔnya ni sabali o fana ye tiɲɛ ye sigiɲɔgɔnya sinsinbere ye sabali Ablaye sabula n'aw bɛ sigi aw bɛ kɛlɛ aw hakililaw tɛ kelen ye ko caman bɛ sigi kɔnɔ nka ni sabali la o bɛ se ka sababu ye ni sigi bɛ ja aw bɛ mɛn sigi la aw tɛ can la nka ni sigiɲɔgɔnmaw ko k'aw tɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ Ablaye nana a ka ca Ala fɛ hali n'aw mɛnna sigi la aw bɛ sigi in kɔni kɛ ka a ɲɛŋunu tigɛ ɲɔgɔn na a tɛna kɛ ja kan wasa ka kɛ ja kan ka wusa ko sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n b'a kuncɛ ni mun ye n ko maya ni sababu o fana ye tiɲɛ ye a kuma bɛɛ ye tiɲɛ adamadenya taabolo de don Ablaye adamadenya taabolo ye ninnu de ye maaya yɛrɛ ye sababu ye Ablaye foyi tɛ sababu tɛ ni sababu tɛ mun na n'i y'a ye k'i ni karisa ye ɲɔgɔn dɔn sababu dɔ de b'a la n'i y'a mɛn k'i ni karisa kɛra balima ye sababu dɔ de b'a la n'i y'a mɛn ni karisa kɛra sigiɲɔgɔnma ye sababu dɔ de b'a la ninnu ye maaya taalanw de ye a si tɛ kɛ ni sababu tɛ kabako awɔ mun na se ka nin kɛ ni a ye nin bɛɛ bila sira mun na bon an kɔni ninnu bɛɛ bila Ablaye parce que kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ ni sinjiya hinɛ barika ka dɔgɔ sisan kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ ni balimaya ɲɔgɔn dɛmɛ a kuma ka ca teriya caman tɛ jigiya tɛ teriya caman kɔnɔ bilen wa furu fana sutura tɛ furu la bilen wa sigi yɛrɛ fana kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu tɛ ɲɔgɔn kɔrɔ o de kama an bɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye polisiw ni fanga la don o don a kuma ka ca nka an k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu n'i ye Ala kɛlen ka ninnu kɛ sababu de b'a la u ma kɛ u yɛrɛ ma i ni maa tɛ kɛ sinjima ye ten
ala de y'a kɛ naamu o y'a sababuba ye ayiwa i ni maa tigɛ sigiɲɔgɔn ye ten i ni maa tigɛ balima ye ten i ni maa tigɛ teri ye ten wa i ni maa tigɛ furuɲɔgɔn ye ten a kuma banna fo jama ka sabali ni nin bɛɛ de kɛra Ablaye n'a muɲuna ka sabali k'a dɔn ko bi bɛ sini fana bɛɛ an ye adamadenw ye a ka ca Ala fɛ an bɛ ko dɔw kɛ mankanko kow ye olu bɛ dabila alhamdulillah bismillah bamanan Andre bi ye juma ye siga t'o la novembre kalo tile 26 don naamu san 2021 fasiriba kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafo kunna Ablaye naamu an bɛna lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ ye min ye ka o kumaba dɔw ɲɛfɔ maaw ye an b'a daminɛ l'indépendant ale ko di ale ko Adama Sangare bilara ka bɔ kaso la kunungo ka bila ka bɔ kaso la kiri banna ayiwa k'a kɔni bilara d'accord k'a minɛ ne kun don k'a sababu kɛ ko u kun kan ka musaka dɔ sara 1 miliyari 1 ni miliyɔn 800 jate cakɛda dɔ ye n'a wele ko Idrissa El Mali o ko a minɛ ne kun don ko tɔnkɔrɔ kan ko kunungo ko u ye a bila ka bɔ kaso la Ablaye ko banque ni waribon olu ka baarabila fana sera ka bɛnkan dɔ sera ka sɔrɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka saraw la ko 100 jate la 10 bɛna fara kan san 2021 yɛrɛ la Ablaye Andani min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Banɲagara donda la ko Bamancu ye walejugu dɔ k'i kunun ko maa 4 ni tora la ko bolofɛn caman fana tiɲɛna le sphinx ale kɛmɛ ka jira k'a fɔ yurugu dungo juguya kɛlɛli siratigɛ la ko yala ko a na fɔ ko dalilu ma sɔrɔ Mamadu Cɛni Konate kama wa ale min ye asi ɲɛmɔgɔba kɔrɔ ye sabula u kɛmɛ ka musaka dɔw tɛmɛcogo sɛki dɔw ni fɛn dɔw biyan k'a jira k'a fɔ ko olu ye dalilu ye a kama nka ko a na fɔ ko dalilu tɛ a kama wa sariya tigilamɔgɔw fɛ wa olu ye sɛki min sɔrɔ min fɔ ka foto bɔ mɔgɔ bɛ ɲinini kɛ dɛ sɛki filɛ nin ye ne de fɔ ko bɛ ɲinini kɛ dɛ fo ka sɛki sɔrɔ fo ka fotokopi kɛ a signera mɛ kalo tile 9 san 2018 sefa wari 1,200,000 ni 1,81,000 o ye sɛki na BMS Banque Malienne de Solidarité sɛki de don a dira jɔn ma a dira ACI ma Allahu akbar olu ko wari ma ya a wari de ma ya wa ana komi a ma don a ko kɔnɔ fɔlɔ k'a sɛbɛn se k'a lajɛ nin tigi fana ye ɲini kɛ fo ka sɛki bɔ attestation de paiement dɔ fana bi yan o fana ja bi yan a ko a tigi non n bɛ taa sinna tigi ɲininka a ye nin sɔrɔ min Ablaye ni ye gunde gafe fo kɛnɛ ma ni yɛrɛ kabakɔrɔ kabako a kuma ka ca yɛrɛ de ni mɔgɔ bi ko a tɛ dɛsɛ ayiwa bamananw ko ten ko ni jugu bi ko ninnu ye janfaw de ye Ablaye i ye kuma a banna an ka taa fɛ sisan ko Choguel Kokala Mayiga mouvement démocratique mɔgɔw kɔni diminen don a kɔrɔ ka sababu kɛ ka fɔta dɔw ye an bɛ waati min ko sisan min bɛ tali kɛ sariya ko siratigɛ fana na ko ka kɛ ni yurugu dungo juguya kɛlɛli ko kelen ninnu ye ko Banjugu Jawara ko ale kɔni seginna ka na tuguni Ablaye Andani l'indicateur du renouveau ale ye mun sɛbɛn a y'a jira k'a fɔ ko Banque de Sang na Bamakɔ yan nɔ ko joliko dɛsɛ kɔni bolo o de kan o y'a ɲini maaw fɛ k'a fɔ maaw ka taa joli di u yɛrɛ ma n'o tɛ ko walasa ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ n'o tɛ k'a ko bɛ se ka gɛlɛya o kana kɛ jagoya fo ni dɛsɛra ka taa voilà a faamuna ko a kana kɛ jagoya ye parce que ni somɔgɔw man kɛnɛ fo i ka taa di ka taa di yan n'a ka sɔrɔ i ka taa di wala i yɛrɛ ma n'a mɔgɔw degulen mun ye telima sɔrɔ k'a sɔrɔ jeli bɛ ka ban a faamuna a kan ka kɛ ten a kan ka kɛ tan dɛ mais ni mɔgɔ b'a la yanni ka taa di u k'a sɛgɛsɛgɛ a tigi bɛ se ka sa alors que n'a jeli bilalen don n'a taara k'a da la ayiwa alhamdulilayi mɔgɔw k'a faamu o cogo la ne fɛ o de ka fisa an ka taa joli di an yɛrɛ ma walasa ka nin kusi an yɛrɛ ma voilà o ka fisa Buguni ko lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu y'a ɲini ko kalanko minisiri ka walan sɛmɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ budget n'o ye faso ka nafoloko cakɛdaba ye o y'a ɲini a jirala k'a fɔ ko olu kɔni kɛmɛ ka tile 3 baara bila sɛbɛn k'o lase jamana marabagaw ma san 2022 baara bɛna kɛ ni musaka minnu y'a bila ye ko a fankelen kɔni CNT mɔgɔw ka yamaruya di o baaraw kan ka ban Basidiki Touré ASEP ɲɛmɔgɔba don ko ale sugandira ka don hakɛ kɔnɔ haute autorité de la communication o mɔgɔ saba don ko a y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni taakun bɛ kɛ min ye sa o de ka se ka fɛɛrɛ da olu tigɛ walasa sariya bɛ se ka labato cogo min na kunnafoni di ko taabolo la mais n'a sera a kana ɲinɛ an kɔ
o tiɲɛ leso faso ka fasiri ko colonel Assimi Goïta bena panguru kɛlɛkɛ panguru 4 ka o clé di finitigiw ma bi ablandan naamu min tali kɛ CNT la ko ye ɲininkanu fana tɔmi gosi lada ko an ka sekon donko ministry ani dogoli gindo awɔ ani fo ka taa se yafa ɲɔgɔnma ministry colonel Ismail Wage naamu ko ɲininkanu kɔni sɛmɛnu la ko ye fana ɲɛfɔli caman kɛ ka maaw bɔ filila ko dɔw la min bɛ tali kɛ conseil cabinet la primature faga ɲɛmɔgɔso la ko o kɔni b'a la ka sariya dɔw fɛsɛfɛsɛ sariya minnu bɛ kɛ sababu ye ka sanfɛ kalanso ba 3 n'o ye université 3 ye ka olu dayɛlɛ Mali jamana kɔnɔ ablandan naamu info matin ko article 39 ko la hali ka sɔrɔ sariya dɔ taara k'a fɔ saraw bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ na ko lakɔli karamɔgɔ y'a fɔ ko olu tɛna bɔ u nɔ la ka b'u ka article 39 ko kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ mouvement démocratique ni Choguel cɛla la ko kuma ko dɔ b'a fɛ ka bin Choguel kan ten de wa CPI k'ale dɔ bɔ Ahmad Al-Faki Al-Madi ko dɔ bɔra ka kaso la ka sababu kɛ ko kabini a donna kaso la CPI la ko a ye jogo ɲumanw ni taabolo ɲumanw jira ablandan mɛnɛmɛnɛ sɔnkɔrɔ ya kini o ye tiɲɛ bamanankan don Mali d'aujourd'hui ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko tɔgɔ 3 kɔni fɔlen do fɔlɔ walasa BCEAO ka lasigiden bɛ Mali kɔnɔ ale min ka baara sera kuncɛyɔrɔ la ka ale nɔrɔ bila ma ko fɔlen cogoya ko Konzo Traoré o ye mbodo ka jira k'a fɔ i b'a dɔn Konzo Traoré mbodo a mɛna BCEAO yɔrɔ k'a ka baara kɔni sera kuncɛyɔrɔ la Mali la donc dɔ bɛna nɔ la dɔ wɛrɛ bɛna nɔ la ko tɔgɔ 3 fɔ mɛ e tɔgɔ b'a la an tɔgɔ ma fɔ na d'accord an tɛ nafolo ko ɲɛ dɔn ayiwa an bɛ se kuma de la tubaarikala o tɛ o don ko INPS ɲɛmɔgɔyaso la ko falen kɔni kɛra ɲɛmaa kura ko ale baara daminɛ ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye madame Sidibe Zaminatu Sise ko ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ye a ka baara kɛ ni wasa ye ni dɔ ka sɔn ma bi dɔ ka sɔn jɔ o ye tiɲɛ Bakari Togola ale ka kiriko senfɛ k'a ye a jɛɲɔgɔnw ni Dr Boubou Sise jalaki fɔcogo la a y'o coro assurance lafiya kɔnɔ ablandan ko bɛn kɛra a ko ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye actionnaire ye ko sɔɔni ko ɲɛmɔgɔyaso dɔ bɛna sigi sen kan ka ɲɛfɔ maaw ye o ye hɛrɛ ye awɔ o ka d'u la yɔrɔ o da ka d'u la Mali tribune Bakari Togola ko ale kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ ala ka fɔ ale ma k'ale nɔ tɛ ni si ye k'a ye dala cɛ a bɛɛ lajɛlen na ko a ye maaw jalaki ka maa dɔw sen don abila ye donc wele dɔn i bɛ ka tilela o y'a don kaso la an ma kuma i bɛ ka ni bubu bin sisan a b'u cɔrɔ i y'a ye dɛ sinon a donna kaso olu de y'a don kaso la mun na m'u tɔgɔ fɔ waati olu fɔlɔ de y'a don kaso la mun ye san de b'o fɔ ayiwa bama ayi nafoloko in fana an dan na an ka nafoloko in kan ka ɲɛɲini koyi a kan ka ɲɛɲini so tɛ miliyari 9 mɔgɔ kelen tɛ se k'o dun dɛ ayiwa o ye tiɲɛ furuba wari la ayi n'aw tɛ o mɛ k'a fɔ olu nɔ b'a la sisan alors olu de y'a don kaso la k'u a m'o fɔ o waati ni a fana tun tɛ se k'a fɔ o waati o voilà n ye ɲɔgɔn faamu fanga tun b'olu la o waati donc a ye ɲɔgɔn faamu i ko k'i bɛ faama nɛnɛ bilen a kuma ka ca a faamu sisan wɛdi naamu kuma dɔ hali ni jo b'a la faama ka ko man nɔgɔn a siga t'o la ko Choguel ni mouvement démocratique mɔgɔw kɔni b'a la ka muru san ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ abila ye ka sababu kɛ Choguel ka kuma fɔta dɔw ye an delila k'a fɔ a ko ye kɛlɛkɔrɔ ye a ka fasa yɔrɔ min na a bɛ tigɛ yɔrɔ siga t'o la d'accord ko kita musaka min kun dira coronavirus ko kama ko o musaka taara min dɔ y'a nɛmu ayiwa i b'a nɛmubaga kɔnɔ i b'a dɔn wa an t'o dɔn dɛ ayiwa n ko dɔ y'a nɛmu parce que ɲininkali de kɛra a taara min a dira mɔgɔ mun ma k'o ɲininka kɛ o sera ɲininkali ma ɲininkali ninnu kɔni do ɲininkali dɔ y'abila n'o tɛ e fɛn ma kalifa maa fila la fɛn tununna e bɛ taa jɔn wɛrɛ ɲininka bilen ne don a dira mun ma o b'a dɔn o de kama o ka dira maa m'o de ɲininka a banna fo ko karisa a kɛra cogo di siga t'o la bamanan André i bɛ Kati nɔ awɔ an bɛ Kati i san joli Kati a ye dɔɔnin kɛ sa a bɛ san 5 bɔ wa a ka ca o ye a ka ca wa san 8 san 8
ni bita so bi sira jumɛn de ta ka taa i ka so bon kuma dɔ la n bɛ taa duguma sira fɛ kuma dɔ la n bɛ taa sanfɛ sira fɛ awɔ tubaarikala bon ni sera rond point la sisan n b'a fɛ k'i ɲininka ni bi iri kɛmɛ burema bi min ka di komi ko i buta ka di iri kɛmɛ burema o ye sira jumɛn ka di sira min bɛ kati cɛ ci kɛ ka a daminɛ kan dɔ la ka goudron min kati cɛ ci ka taa fɛngɛ la kɔfɛ sira ni kɔnɔna sira bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na donc avenue Babin Batraoui o ye jumɛn i b'o dɔn wa a ye n to kɔnɔ i t'o dɔn ayi Allahu Akbar donc e dun bɛ kati i t'o dɔn d'accord n t'o dɔn ri kɛmɛ burama ni donna kati ni taara sanfɛ sira fɛ komi duguma sanfɛ sira fɛ poliso bɛ yɔrɔ min na i bɛna don kan na u y'u ka da dilan yɔrɔ min na poliso kan da hɔn n'i y'o sira ta ka taa bila a kun na dɔgɔtɔrɔso o de ye ri kɛmɛ burama ye n'i donna yɛrɛ plaque yɛrɛ b'i kini bolo fɛ n t'a dɔn n'i ma kɔrɔsi maintenant n'i y'a ta Pritanie ka jigiji ne rond-point dɔ bɛ yen k'a ci ka tɛmɛ sugu kan ka taa fo mission bɛ yɔrɔ min na kati mission i b'o dɔn dɛ o de ye avenue Jose Traoré n'i t'o dɔn n b'o fɔ i ye i y'a faamu ka taa mission catholique kɛrɛfɛ o de ye avenue Jose Traoré donc n'i ti kati dɔn i ko ɲɛɲini k'a la don côté ouest ka jigin ka taa duguma sira fɛ o de ye avenue Babin Traoré donc n'i ti kati ka daminɛ kan yɔrɔ la ka jigin ka taa duguma o de ye à l'avenue ni tɔgɔ nin bɛ dɔrɔn jɔn de fɛ Modibo n'a ka jama kan Sunjata i b'o dɔn o ye kati o ye kati kan de ye kan Sunjata a tɔgɔ kɔrɔ i b'o dɔn wa Nazaraw tun bɛ yan waati min na ayi hakili bɔra tɔgɔ kɔ de 20 janvier 1962 premier anniversaire de l'armée du Mali a kɛra kati docteur so bɛ yɔrɔ min na château bɛ yɔrɔ min na fɛn ka so bɛ yɔrɔ min na sisan ministre de la défense ka so bɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn place bɛ yɔrɔ min na château dɔ bɛ yen hôpital militaire tun bɛ taa kɛrɛfɛ yan place dɔ tɛ yan voilà o de ye la place d'armes de Kati maintenant le 20 janvier 62 fête kɛra o kɛnɛ kan o kɛnɛ kan de u ko au lieu de la camp, au lieu de dire camp Gallieni, désormais c'est le camp Sunjata Keïta, en souvenir à l'empereur fondateur du Mali. Yani la place Moumbene, place Mouyera, faux monument Djolando, c'était la place 31 Touabou Yoromina. Désormais, à cette place avec la place du 20 janvier 1961. 20 janvier 61. Modibo ye Nazara ka ambassadeur wele k'a fɔ bon ne y'a yamaruya k'a fɔ France n'a ka cɛdenw ka kɛlɛkɛ bɛɛ ka bɔ Mali la an yɛrɛ bɔ kɛ lakana o don donc c'est la place du 20 janvier 1961 fɔlɔfɔlɔ u b'a fɔ a ma place printanière tubabu tɔgɔ de b'a la Modibo ko an b'o bɔ a la i y'a faamu ale to tɔgɔ bɔ a la ka place maintenant place kɛnɛba mun bɛ yen tubabu tun b'a fɔ a ma la place Joffre. Non, encore Joffre, tu as la tuguni, on va que place de l'armée. Place de l'armée, il y a que voilà. Donc, c'est ça, on a Katika Fembe, c'est là ce que Fembe qui est au Yorodel. Ni Haklibal. Keneben. Donc, Mourboko, tu vas voir Seveni Munke monument la fana, ko au monument fana, ambo tu vas voir que Seveni Bola, ambo yireka Seveni de Kala. Donc, Kati Yeret, togo dara ka yelman o donde abe kero o keneka Modibo tumbi keneka ya famu ko kono bara fana nyano asa dina fo ka ma nyere ta ka kla ka tanye ka to ka togo tanga yoro la ne bolondo tumbe ko avenue Archina Modibo ko ya bo ayake avenue lieutenant Samburu Jakite nindalo ko sirado be ko avenue Bujus Modibo ko non ambake avenue Massantola Samba ni bebe kati donc ni tarabi ko sira ni benyini sira mi biji kata mi bina fone ha ora ndita kati jona mbo jona wa donc ni tarakati iwo benyini kana diambi i wara ndita kati jona mbo jona fona abi bo jona fana akambi katu kawfo
ami sadasu be fo kudeta mun kɛra a caman a bɛ bɔra kati kana an ka yan fo kelen de bɔra jikɔrɔ sinon a tɔ bɔra kati kana an kan. Kelen ye jumɛn ye? a tɛ ka taa kɛ ka bɔ musala kɛ o ma bɔ ka jikɔrɔ ni. Awɔ o tiɲɛ. sinon a tɔ bɛ bɔ kati kana de. Tɔ bɔra kati awɔ. o tɛ wa. Awɔ. voilà faama yɛrɛ tɛ kati sisan wa. Faama yɛrɛ bɛ kati. maintenant kati ye dugu saba de ye. cogo di. n'i donna kati kan bɛ yen kati garnison kati dugu kɔnɔna bɛ yen kati kɛrɛfɛla bɛ yen kati ye saba de ye maintenant yanni ka yɛlɛ kati fana bɛ yen kati duguma sira voilà bon kati yɛrɛ i m'a ye n'i taara sodasu yɔrɔ la ale yɛrɛ ni dugu ka jan ɲɔgɔn kan sisan sisan dugu tun ye sodasu yɔrɔ la dugu tun tɛ o dugu nana ka bonya k'a ture fo dugu i m'a ye yan dugu bonyana ka kama sisan fo yɛrɛ n'i ma jateminɛ ka ɲɛ kuma dɔ i bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ i ma dɔw yɛrɛ ko kan don. voilà voilà mɔgɔ yɛrɛ bɛ kan de ci ji. bon Asimi kɛlen don Asimi ka. sisan o ye kɛlɛ baara ye. mun bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa place la o y'o baara ye. i bɛ munumunu ka taa tɛmɛ école Amadou Aya fɛ. k'i jigi duguma. k'i tilen ka taa mairie la. après ka taa mission na. ka taa bɔ aw ka yɔrɔ fanfɛla la. mais k'a cɛ i bɛ munumunu Bakari buramusow ka yɔrɔ la. i bɛ taa prytanée militaire la. i bɛ taa sanfɛ. bon kati n b'a dɔn dɔɔnin sisan dɛ mɛ n t'a bɛɛ dɔn koyi mais ka kan cɛ ci tuguni Asimi ni Sadio ko o tɛ kɛ tuguni. an tɛna f'i terikɛ Zale ye n k'a ka terrain dɔ d'i ma ye. ayiwa d'accord merci. n'o kɛra i tɛna kati dɔn ka tɛmɛ. ka tɛmɛ nin kan. siga t'o la. Zale bɛna dɔ d'i ma. inchallah i ni ce. i ni ce.